Rahimi kɛcogo dɔ bɛ yen ni a sɛbɛn Rahimi siyɛn 177 ya Rahim ya Rahim ya Rahim ni a sɛbɛn ten siyɛn 277 ni Rahimi sɛbɛn cogo la n'i b'a fɛ wari ka sigi kosɛbɛ yɛrɛ to sɛnɛ walima kini sɛnɛ c'est-à-dire daga ju quoi i b'a funfun a nasi funfun daga ju la n karamɔgɔ bɛ to k'a dun hali kɔnɔboli mɔgɔ min kɔnɔ kɛra jisuma ye curururu n'a ye Rahimi min dɔrɔn o y'a sɔrɔ a jɔra kɔli force don a bɛ jɔ kan muso min kɔnɔ bɛ wuli waati bɛɛ muso kɔnɔ bɛ cɛ waati bɛɛ a kɔnɔ bɛ cɛ a bɛ Rahimi sɛbɛn dɔrɔn ou bien minnu yɛrɛ bɛ yen n'o tɛ den sɔrɔ Rahimi sɛbɛn dɔrɔn 277 ni muso bolo donna ji la a ka laada waati i bɛ jɛgɛ manɔgɔ ni tobi ɲɔgɔn fɛ mais a bɛ kɛ manɔgɔ kɛnɛ ye k'a tobi k'a dun hali n'a y'a sɔrɔ ko denkisɛ farila muso ka jour kɔnɔna na n'a ye jɛgɛ manɔgɔ in dun laada min bɛ na muso la o laada bɛ banajugu ninnu bɔ a farikolo la kalo min bɛ d'a kan n'o tɛmɛna ka kalo 2nan tɛmɛna kan a bɛ den sɔrɔ